balma anna kuma très urgent aywa ko ambe oro minabi Mali ni Burkina frontière ko désormais ko bina jaraka mogo de be ka contrôler bi Burkina kaw ay kuma ina men ne kuma kante de mena am balma dosso ka ku yen alerte ke depuis mois de février passé alerte dosso be ka no kuma ni fois avec kalo flo be kalo sababo mais mena kuma kan kala malien aw na be je kala den ko fe mba fo capitaine Ibrahim Traoré ngena Burkina président Niger président ay kuma Assimi Goïta fait na dosso désarmé droit avec les tiens anga janga nyoro la mefolo aw na nga nyoro la mefolo bien vendredi 17 avril 2026 aw na nga janga na mefolo mais maintenant situation min beni amano gonde obi famo ni terrorisme de kari dosso de mo juwe o terrorisme no bita yala anga yoro la kuma teke ola ka bom mandoli san ka ta fo sofara ka bom mandoli san ka ta fo Burkina frontière la ka bo jala sa ko ka ta fo Burkina ka bo kulugo marala bi ka ta fo Burkina ni be yoro munu marale no terrorisme bolo ka bo ya fe kumudu ka ta kurne ka ta abe kuma emesi sa Burkina ka wa kuma eme muna to o fanga be o labi parce que Assimi Goïta de fanga dum anga janga kuma ina me fo kuro fanga ka ta fo mais maintenant situation min beni anga siki kala me amano gonde obi famo ni terrorisme de kari dosso de mo juwe o terrorisme no bita yala anga yoro la kuma teke ola ka bom mandoli san ka ta fo sofara ka bom mandoli san ka ta fo Burkina frontière la ka bo jala sa ko ka ta fo Burkina ka bo kulugo marala bi ka ta fo Burkina ni be yoro munu marale no terrorisme bolo ka bo ya fe kumudu ka ta kurne ka ta fo kuro fanga ka ta fo frontière la ni be ye terrorisme ka marakona o ni kenete ka yala yoro bo an dosso ni soro Burkina be o aya me san bon ni ay attaque chama me ke Burkina be bo malla parce que Mali ni Burkina frontière yoro chama be bi jadi su de be ka contrôler ni ne ya fo aba fo ko ne nunu fla ni dosso de ne dosso de anga kuma to la me o wakati kele Assimi bala ko dosso ka marfa fana da bo ayesi bi se ka tanya fe na tuko jume anga kuma to la me to kele no an deburi yoro fitini mina ko fo ka marfa de taxana do ka yala tugoni ni e manu kuma na wala ko bemmandi ube ko no ko be se ka taw ka dugu de lage mo ko bita dugu lage ni marfa de wa ni o fo ko on ko dosso folo de muguti ubi na anga mo ko de faka ube boli ka boka famo de folo wele ko dosso de folo itiri ka et puis ulu fana au lieu de réfléchir ko non ko dosso ere de te befe mo ko na dika mo ko faka ko ale de folo itiri ki ka ale ni kenen ba beto o yala ma bo fa de na dosso kuma ja ni dosso mu ni che ni muguti bora lo don ko dosso de folo muguti muna tara yoro la o ni ngan de ko dosso de folo itiri ki marfa bubolo obi kan naika ulu de folo bina tije obi soro ka bo wai antu ya men ni betande antu mto we ni ke famo bi da ola donc dosso de accuser maintenant ka fo c'est temps obi ala ma anga sege do place dola ani antu ko donte kele boy pour tout processus de la paix pour avoir la paix dosso ma son mi mati mo bora ka kule dedere ya donta ya bota an welele dedere la dosso mata mais ani jusqu'à présent ça ne va pas mais ama delika boka kumaka pour que akana fanza ko ande problème oui tiente vraiment il est temps famo ka laye tuga ni na bebe se la here so hali sinini an welela pour que here kana nous serons les premiers à répondre. Ouais, ça a été toujours comme ça. Ah, on va dire comment il a dit. Ah, ben comment il dit. Voilà. Voilà. Donc, bela jele kuma ga imesa. Mali ni Burkina frontière. Jadi sou debe ko contrôler bi. Burkina be au global. Ali capitaine ibe Burkina be don sorasiala tant que beka
dumuni kɛ Mali kɔnɔ Burkina tɛ se ka lafiya a bɛ taa baga Côte d'Ivoire ma Alassane Ouattara de bɛ k'u armée ne tɛ kuma law fɛ ne b'aw lajɛ n bɛ yɛlɛw ma de minnu bɛ ka taa Burkina attaquer u caman bɛ bɔ Mali de la dɛ n tɛ n dogo aw la dɛ Mali ni Burkina frontière ka ca tiɲɛ don Mali Burkina frontière yɔrɔ caman de bɛ bi mun contrôle bɛ djihadistes ninnu bolo c'est la pure vérité. Bon, capitaine Ibrahim Traoré, général Tchani, ay Assimi Goïta Oula Kala Sikaka Kumanaï. Voilà, il n'est pas bi dobe Assimi Gen Abo Fangala. Il n'est pas honnête, il n'est pas sincère. Assimi n'a jamais été honnête dans sa vie. Ne qu'elle me mou ASI président Yana. Et puis Assimi, Ambeni Belassimi Bala Kofaka Dosso de désarmés. Ça dit Dosso be la gauche Sougoube, Dosso Bouyale be Burkina Faso, Dosso Bouyale be Niger, Dosso Bouyale be Dien Orobe Fo Malila. Ne ma fongo Dosso dobe munu mainde, ne ma fongo Dosso be kainde. Mais au moins, recadrement donko là. Mais non. Où est-ce que fanga betandi? Voilà les vérités cachées. Aben Berfana Tukuni a tête Dosso la main. Ça allait venir kuma allait venir kolo de imposer au béquet soit allez bimene. Voilà ce qui se passe. Bon, Dosso ni ko tira Dosso ni majugu nche obe jodi oluma kateme Dosso ka. Che a robe fo anga ron na me. A toujours dit l'État, l'armée malienne. L'État, l'armée malienne. L'État, l'armée malienne, toujours. Au titre de la mort de Morodjouébi. Parce que tout le monde a accord biseka qui est à Nassoube. Mais fait nous aller à Klisi, aller son ennemi, ça c'est la présence militaire. Et à défaut de ça là, au lieu de nous combattre, anti-dire la solution est nini. Mouromuni ya au genga boka yorola. Mouromuni ya au faha. Mouromuni ko population ka bo. Au ni uja ulu moko bo la ka au faha. O ulu de moko nyuma ibi. Vraiment Malconi, en ta famille, au moment où on acquiert des équipements militaires forts, des matériels forts, au wadi de Ambaye, ko ani, ko Munkanga, Fara Anga Kajamanan Lakana, ou l'uni terrorisme de Lokuma. Aïra Mede. Hein? Nous, par rassemblement, mais ni un mot, le kono, Koulubada ou bien, mais Koutise Auma. Voilà. Comment tu uniformes, au diable de Sédadi Ama? Voilà. Au diable de Soro. Voilà. Mais oui. Bon, n'y a Dosso de kuma. C'est-à-dire, n'est-ce pas dobe tien boro, mais Assimi Goïta ni djihadistes de barakela. Eh ala, comment tu sais qu'il y a faux de quoi? Abefle, Youssouf Toloba kumana ka dese. Parce que dobe nous koma ka ote dans la quoi. Abefle ni, anga kuma tola me. Maintenant, nous allons le Dougouba qu'on a trouvé, nous le devons pas. Parce que nous devons représenter qui te fait à te faire photocola. L'actuel gouverneur de la région de Banyagara, nous Olivier Diassana. En connu, midi en fait, on ne peut jamais être ingrat avec lui. Olivier Diassana Boli Bamako, Kaboga Cabinet Nakana, a demandé mon Dieu pour qu'il y ait un sur la baraka, un mime à thé. Quand on n'est pas boga de femme, Adela dormen tourida na warbi ne kono ala kana seso ni fana horanya dodi merci beaucoup akuma be fleni malien kuma be fleni ne kan mu nyo ya fo Burkina président yana ni ani ya mu nyo fo capitaine ibe ngana na be fe ayesi katanye fe ay kuma Assimi Goïta fa ka Dosso to anya te ke masina la wallahi depuis Assimi Goïta bi Mali suraso commencera ka Dosso kelel damene ke masina marakata sigu fo bako fe Dosso de kun keleme ka gardu sigi Mali surasu de flek ata Dosso genga boy ni korane che jadisu tararo kelembe mne sari iba fu te fe kelenga ban quoi on doit te fe kelenga ban quoi on doit be fe kelenga continue ka to fangala quoi walde on de be kasa mais c'est la honte.